Ota neni klale ne tanto. Vranen den wala franco go. Na be wala fra ba da wada la. Kaso ne be wala fra ne ba dam ne afa fu ya. Me ne mulbe adi to ko de ale be se ka yoro franga da wa yoro dro la le se ka to be yoro to fura. Den tani ma. Baro ne a jate mina debi ni deni duna ya. Akele no ka nga shara be ele ma. Wa aduma. Me ale bola ale join. Aduma to ande ga se nyokoma. No alma saka ka mo wadu no ani. Ha? Ne kele la den fara wala ne ga ntu fa du no. Alma. Je. Do ila re. Ne kele ga anga village la. Ne be kele ga ne muso ku daga ne nche ba ko no de ba ti. Ya. Ne nche do de. Mu ya keta la. Alma. Ya fa masa. Mbiga ya bi ji. Ai me aka fuete. Ne nche do mbiga che fara. Fuete baro ni be ma fe ko ni no ibo. Awo tane ni ji ya do na resa. Ne nche do mbiga che fara. Nyati. Ha? Alima e kana kele fo wuli ya me. Awo e karamu wadu wana ya no. Dugu tuene ni wulu kama. Akai. Ali karamu kwa yene. No refie kama na foike. E kama. No kana foike wallahi. Mais e ka tuni bulu be parce que ne tie a benu no ne la ka tebe e fene kan quoi. Mena kana jeme dungudu e fara. Ategan ne refie ategan. Ibaro e fle ni tokomna. Zadi e rabi ga citation fo tokomna e rabi ne rabi ni ngana siraye. Ha? Mayene. Akai alma. Mune wele go teba ko di fara. Aha. Alma. Muso teba ko. Awu mune wele teba ko muna. Debne nga dugu balamba ta ka ci duguma. Dole mo wele go teba. Wow. Ah ouais, non nyangara kan abi. Ni lande kama dungu. Atui alma kan ibolo la cheni na ni neto nyona doro. E kama mati. Jonga. Eti ta wule ya. Atui sa ngani. Ayi jonga wule il faut que nga chi fois quoi. Fin atoko era boto plus. Sali. Sali. Na mai. Bon. Taga mo ko diga na ko ba si sharabe le mai. Manchi diga. Voilà. Sali. Furananta ikana ya orofu na furanga fara. Mungama to godi. Ogma ne na ne ga yoro furani de kama. Muso te se ki ga dala la furani. To bola de. Muso te se ki ga dala la furani. Ni ga to bola fara ndu ya. E kan ne uri fini kana kuma. Nte daga ya furani mala ku. Denio. Abina fo eti korobu ya. Moni e muso e tanto ita soro alu fi aba koromi na tanto. Ne ko idi imma. Ika furana ta kana ya fena furanga faraga. Nene ma ya fura be muke. Nene ma ya fura be muke. Ogma ne furula kana e de kama. Ou e muso mi sigile fle kuna de bala ou e baki de bala ka sigi ga. Ni ga to bola. Ate se ga yoro. Ni ga to bola. Fara yo nya fi. Ai no alima. Ate se ga yoro fura. Da bola ha. To bola de. Ite daga fura. Ma ne mu. Ne kuma mu fe. Ni blanda parce que je veni na ko na bina fo e jamale no. Ne kuma mu fe aduna ka bore ya. Adona ya bore ya. Foni se. Ne de ko e mai ka furana ta kana jangoro fura. Ne de fene go ngonta fura. Ka afura ke join. Ka franco parce que ni ja, c'est-à-dire de to be mun kere ifena kan ake shima usani shiya. Ne de dure to blala. Ah bon? Ne de u blala. Abina fo kara. Ne mo go chiga nga yoro fura. Abina dala la fura bimba fura sine ko togoti. Abina fo kara mo ma e la mara de. E ma la mara, c'est-à-dire ima mara so wa kara mo fena mi ma i mara yoro. E de tena ne la mara. Mais ni ala cheni ala sonama. Ne bena fa bo fatola ka duine la. Ima fo i jamale ne doa. Ni ko i jamale no kungul, c'est-à-dire kungolo era tene la. Varane. Frana ta kana ya yoro fura. Ne te ya fura binta fura sine ko togoti. Akadie to ko me ba ke binta fura. Ne furula kana e de kama ya ko ne be ya fura. Frana ta kana ya yoro fura. Binta fura vara. Te do wa de. Ki muso bla ki ga yoro fura. Ni ga to bola fara yo nya fi ga to bola. Nene me to bola be na. Nene me to bola be na. Nene mi to bola be na. Nuri. Ina de be la ki chega dalla. Ni fa yo ga ni u chete do ga de. Ana do ga de. Kele de be che kuna. Na che kana do ga de. Kele de be che kuna. Ku e che kuna be sangulo so. Ana do ga de. Na ke do ga se man ta fua. E ka to tanto ba ni de ko kana kuma ni mo de pia. Ne ba do e mo ko bugo ko me ibina ni bugo ka ko la se mo ko ma ya sa. Ni to tanto ba. Kale bugo tisan anga fo no ga la. Ya yoro fua. Te no ga ya fe. C'est-à-dire ni te ne faga. Dili be dili bora. Ni dili yoro fura da mele. Aba ta ni anaku. Bo alima fene tabiti. Ebe se ka c'est-à-dire olu fla be se ka ke to de ke ta ga we bolo ga usa no lu ya. Olu te intérêt ni no ya. Intérêt ni na ko. Ne be intérêt ni ne kama.
karamɔgɔ bɔra ka jɔn bila k'a ka dalala fura bara ne n t'a fura bi n t'a fura sini i b'a dɔn i ka molobaliya tɔ bɛ ka dama kana fɔ molobaliya dɛ ɲɛ ka fɔ ni jɔnni jɔ ne ma sa fara ne ye jɔnni in gasi ni to i ma kuma i muso minɛ diɲɛ ma don o don sari ne ye minɛ diɲɛ don o don a fɔ ni ne ye minɛ diɲɛ don o don fa de bɛ e la o n'i bɛnbaga de ma bɛn mun b'a sali hakɛ to dɛ awɔ hakɛ to mun mankan de bɛ yan nɔ digi yɛrɛ la ka bɔ ka ne ɲininka ko mun mankan de bɛ yan aw tɛ ɲininka e ye jɔn ye i bɛ ɲininka n bɛna ka kuma fɛ i bɛ tila k'i da yɛrɛ kɛ na k'a tɔ digi yɛrɛ la ka fili k'i ko futɛsi ko la fɔ dɔrɔn a tɛ kɛ ni futɛsi ko ye mun mankan de bɛ yan wala muso mɔgɔ lankolon in b'u sigilen to n bɛ n ka dalala fura ko kun jumɛn na ko ne ma yan yɔrɔ fura olu ka fura ni juru de bɛ ne la ayi do sa n'i y'a kan ka kuma k'i pɛrɛn-pɛrɛn sa n'i y'a faamuya e y'i ka dalala de fura ka fura ka ɲɛ k'o ɲamani cɛ k'a cɛ yan tɔ ma fura fura ko mun kɛra ne de bɛ si o so kɔnɔ i b'a dɔn e ye du farala de dɛ a bɔra ta i dun k'i dege mɔgɔ kalan de yan dɛ sabula e nana sɔrɔ nin tɛ du in kɔnɔ yan yanni e kana ne ɲagalima kana ne de tun bɛ bidi ka yan fura ko yan an ye ci a la i tulo b'a la an ye ci a la donc i ka du fara ko ne t'a la i y'a mɛn yan n'i ma kɛ miseli ye k'anw kalan kana na kɛ lamu ye k'anw fara yan o ye n'i balimaw bɛ na e balima ne ka sira bɛ e la e nana sɔrɔ an ka balimaya la yan koyi a t'a fura a baara ta ŋɔni ne de ko n t'a fura ne ma alima ta fɔ dɛ ne ka yɔrɔ a bɛ furan bi n'a ma furan k'a ɲama cɛ sisan polisi mobili min n'a jɔ da la yan sisan ou soit fɛn min bɛ mɔgɔ ta ko ping-pong o bɛ de ta walima o bɛ ne ta mɛlɛkɛ maaw to ne y'o yɛrɛ de e ma fɔ k'i ka dalala de fura komi ma silamɛya tɛ fɔ e la fo kafiriya ne bɛ se kafiriya de la dɛ e b'a fɔ ko i tɛ silamɛya ko ni mɔgɔ y'a majigin dɔrɔn a bɛ k'i kɔnɔ ko siran de don kana pɛrɛn sa ko la tɛ hakili la k'e kunkolo bɛ mali wari de sanfɛ yɔrɔ n'i ye kunkolo tigɛ ka ye i b'a fɔ k'e ta tɛ yɔrɔ dɛ ne kunkolo yɔrɔ dɛ wari sanfɛ e tɛ ne kunkolo de la mali wari sanfɛ a dili a ye kisi ni nɛma de yɔrɔ in tɛ a dili n t'a furan bi n t'a furan si hɛrɛ bɛ tile wa hɛrɛ bɛ si ne ye t'o cɛlaso in kɔnɔ ne ye t'o muso la min bɛna bɔ ko ne ka yan bɛɛ fura ne ma fɔ i ka yan bɛɛ fura awɔ ne ko ne dili ka dalala nin bɛ k'e ka dalala fura fo k'a ɲuman e tɛ fɛ ne k'i ka dalala de fura kosɛbɛ dili n kɔnɔ n b'i kɔnɔ n bɛ don so kɔnɔ sisan n bɛ furanna ta kabako dan de don e ma dɔn den jamanin de don e ni dukɛnɛ mana fitinin ne bolo an kan ka nin kɛ turuturu de an muso saba bɛ du kɔnɔ yan nɔ e b'i ka dalala ni fura sa wa foyi ma da i kelenna ko ni kɔ mɔrɔso ten cogo la i bɛ mun kɛ i tɛ yan yɔrɔ bɛɛ furan siɲɛ kelen yan taa ka na i bɛna n dafalen sɔrɔ n ɲɛ yan walayi. Cɛ mon ami viens. Cɛ Flo. Cɛ bɔ sa. Cɛ bɔ tan. Non mon ami. Toi ne y'a fait moi je t'ai dit. Plus de 10 fois ko ni bɛ sunɔgɔ la i kana mankan kɛ ka déranger. Mais mun ko i ni Alima ka mankan misɛnnin ninnu moi il faut plus que ça me réveille. Mɔgɔ bɛ sunɔgɔ la ni c'est-à-dire ni bota in ka san bɛ ka na n bɛ ka sogo duman fɛnɛ de kɛ a bɛ mankan kɛ kɛlɛ ma dɔrɔn ka mɔgɔ la réveiller n ye mun de k'aw la n ye mun de k'i la moi je t'ai dit d'arrêter ça. Non, tu me déranges parfois, wallahi. Tu vois, les gars, nous perturber la manière de quoi. Même dans le sommet, moi je réfléchis. Il va bien perturber, ça me dérange. Hein? Il y a une fille à Mena. Nous me sommes là, on est que, et comme manquant au gâti. Tu vas bien aller avec elle là. Hein? Il était quoi? Il était quoi? Mais bon, de fois, elle est venue pour le mariage, avant qu'elle ait comme un manquant. Hein? Tu vas bien aller avec Tiderina. On a ya bon, ya fille qui a tout. Tu vas nous créer de faux problèmes. Tiens, nous sommes des petits déplacements à visiter comme cadeau. Mais elle fait le matin, à midi, le soir, c'est trop. C'est vrai, en tout là, mais quand il y a une carte de folloquer. Et bien, Grigrigo, Alema, on t'a fait le bougon. Ah, quel coup n'était pas, quel coup n'était pas, on est allemand de quel lawa. Il était connu, il ne faut pas que Grigri comme à qui c'est pour dire. Un job qu'elle l'a bien mal. Ah, il m'a fallu là, il m'a Grigri qui pampa à mon il fait un tantôt, il m'a pour dire. On peut être allemand. Et bien, Karamoga, monsieur Inter. Et bien, Sali. Et tu as dit, tu as dit, allemand, c'est les miens. Avec bon. Ame balmu na frana mabulu abi yoro frana kwa sadira yoro frana ga daga yoro na dere ma wele kana ngo kunmer la yoro franga daga yoro la ngo ale tise ka yambe fran no ay fambe ke manai
ka ne dɔgɔya n'a tɛ ɲini ka na n bɔgɔ sa. Non mais celle-là c'est parce que ale ma de o fana ma bɛn ale ma de dɛ ale ma de fɛnɛ c'est-à-dire ale ma de tun bɛ fɛ k'a ci. Alima k'a b'a bugɔ. Alima tun bɛ na Alima tun bɛ na ni bugɔ ye. c'est-à-dire i b'a dɔn o kɔnɔna de la ne tun bɛ fɛ ka n ka makun tɛgɛ de k'a la c'est-à-dire n tun bɛ fɛ k'a ci ka bɔ mais c'est-à-dire ne miiri b'a dɔn cɛbakɔrɔ man kan ka baara kɛ muso bɔgɔ ye a ma ɲi. non n'i ye nin k'a la ni e y'a k'a baya di a bɛ taa urgence la. ni ma da la ma quoi i b'a dɔn ne bɛ ci d'a ma. ni filɛ ne bɛ parce que moi c'est-à-dire fɛn o fɛn n'a bɛ ne ka sunɔgɔ perturber je peux pas supporter ça n b'a tiɲɛ de fɔ quoi ko mana kɛ cogo o cogo ne b'o tiɲɛ fɔ. bon ko kɛra tantɔ de sinon ni ma da la i bɛ se ka Alima n'a tan dɛ. non je vais pas laisser ça. non kɛra tan ani jɔn de tun bɛ ɲɔgɔn na yan sisan. karamɔgɔ deni ma bali. fɛn ka deni min bɛ yan nɔ ko Sali tɛ yan. Sali i b'a dɔn a caman de fierté dɔ de b'a la quoi on dirait que a ye bureau baara kɛ kalo 2 kalo 3 o fierté de b'a la quoi. mais non mais ne bɛ koda nin kan han sigida in na yan nɔ ni dɔ ko ni mɔgɔ min ko i a b'a fɔ ko i a tɛ foyi fara a kan tuguni. c'est ce que je vais faire ne bɛna o la aw lafiya nin ko la quoi c'est ta ka na parce que Sali filɛ nin ye Sali ayisa i b'a dɔn muso jɛman dɔw bɛ yen nɔ u ka jɛya kama u bolo. C'est-à-dire, elle a le droit de faire tout quoi. Mais Flo, parce que j'ai un camomolo, parce que j'ai un amant ou quoi. Moi, je ne peux pas accepter ça. Alors, Kenya est là, Kenya santé saria là. Je ne peux pas perturber. Est-ce qu'il me l'a fait moi? Je ne peux pas perturber. Je ne peux pas sourire. Je ne peux pas sourire. Il faut que je sourire. Ah bon, Flo. Mais, frère, ça. J'arrive à m'en j'étais au Canada. Je rêvais. On m'a fallu le doigt. Attends, toi, ça. Ça ne te doit aussi là. Ça, toi, c'est trop. Flo, à famille, me fait à famille, pour une bonne, ça dit pour une dernière fois, à femme du monde. Si il a quoi, si il a fait un doigt, quoi. Une bonne fois. Ah, toi, tu as fait ça, t'as tout, voilà. T'as tout ça. Shitokan, karaté dobi, ko Shitokan, Kinfu, Taekwondo, mat alflu matol komake. Akala ka judo feneke. Taekwondo kɔni non a kun maɲi o la dɛ ɲɛ b'a la a ka surun mais o kelen don dɛ c'est-à-dire ne fɛ a ka kɛlɛ de kɛ ten kosɛbɛ quoi et puis ala ye taille fɛnɛ kɛ ka fara o kan ne yɛrɛ ɲɛ tɛ karaté la mun c'est-à-dire mun imposera Mali kɔnɔ ni Flo ma mun kɛ a nin ko nɔgɔyara sa hinɛ yɔrɔ quoi hinɛ filɛ nin ye han hinɛ n'a dan de don quoi chaque chose a sa limite tu vois non il faut jamais dépasser les bornes. C'est pour ça on dit que c'est pour ça parce que on a la liberté de Damatoro mais mon avait faut liberté quand on dit ma liberté s'arrête là où commence celle des autres français ça ça dit ne venga ko ke ni nyaaye abina mogodo de nya donc o yenga ko dan hein mais si était sabal de ya on va voir yoro franc ali ti sabal de yoro franc na dale banana anti se ka deme allez joy ko parce que allez kramo muso ya ah to bolo sa ah to Flo ele ne be mais ça de la sera kramo yi kramo we se ba ka ko ke anta dangira la hein mais elle est venue quand même ana donne mais ça voilà ana donne hein Alex là ni ko su ka ona nous sommes des hommes non un homme ça se respecte ni tchè quoi un homme ça se respecte tu vois non un homme là ani to e ba kalamo même si là sur muso kemere do hein muso kemere ni dengue ni kelema là en français a faut il o denche ni kelen kama o tchè mo ko ba kele ni denche ni kelema là a faut ko il Flo hein Flo ale kele voilà me quoi faté son Flo ka fo ne vle na quoi fa ka bi ban ni nya toy Flo kuma dɔ fɔ ko sabali b'a ta de jɛ to yen sa to Flo bolo bani bita to wa bita to i b'a dɔn dɔgɔrɔ tɛ nin kɛ o bita to yen nɔ dɔgɔrɔ ne tɛ nin kɛ o karamɔgɔ m'a to an ta la yan avant elle la mɔgɔ dɔ ma tɛmɛ yan aw ma tɛmɛ furu la yan nɔ karamɔgɔ yɛrɛ ka furu min tɛ furu sɛbɛlama ye a to Aïssa an to molo bɛ sa ti ne bɛ ka ɲinɛ fɛn dɔ ko ni muso de ye cɛ de e bɛna ni bɔgɔ sa k'a bana ka kungo lase mɔgɔ ma justement a bɛ ka jama bon i b'a dɔn aw bɛ ka ɲinɛ fɛn dɔ ko dɛ n'an ma nin yira la pour que muso k'a dɔn i b'a dɔn muso kan k'a dɔn k'a kan ka sabali parce que n'o tɛ a tɛ se ka sabali jira a denw na la femme ça dit l'enfant est l'image de la femme de la maman Dili Dili c'est pas bon Dili de bodo ne ko e sali to e ma kila e fran na dia ageto ya boya ba e ma ne kan wala wala tele
nana jetu ko ne la so yele ma furane awo ika yoro bana furane sai ko na figi ne awo ikule be na wa awo c'est pas bon Dili La vie est dure. Et puis boloku où est bien et les boloku dans là léon ni qui tire pour où est bien boloku il y a boloku là Dili boloku où est bien oh il y a na afini bula fara na afini bula fara ko be ga fini bula la ibi ga fini bula ko fo ne de abe ya kila ke jamane ne do mi ga fi ga dabla ni ma dabla mi me bola ibi ko de ni ya furo we ka dami ka be damne ya furo we ki tire pour Dili anga dami c'est de la si frana dia frana e de na dinata frana ta bien Dili ki ya frana ta ada On comprend jamais la vie, toi. C'est pas. awo Adam hein c'est une tambula mta tubila ah il est à grand associé ah ok jamais quand même oh ça fait dit ya bona Dili ki ka nga baragira de kansi e be ni fura bi fo ka je Flo sinon non c'est la pas pour na nataka to de on est dans le ntra o mata o ere ma fo ne ki ga da fura Dili ne iba ke ne ga order de la afura jamani ke ba ma so balmare kana fara de ke tele de ke lambi de fare be na ulela ne chega droit ne ma on nous se gasa ga droit ne ma yano ou au kumolo le mai afura fo wa C'est pas bien. Ça va. ta kula here Non, c'est trop. Dili na tabi La vie est dure. Il y a de ces choses, c'est pas acceptable. Il y a de ces choses qui nous dépassent. Il y a de ces choses que moi je comprends même pas. ça va les bâtards Ah, mais c'est pas possible, c'est pas bien. au don quoi e vara le C'est pas bien. yeah Toi-même, il faut voir ça. voilà C'est pas bien. c'est pas quand bien même Flo et Flo Mais c'est la somme, c'est les grands sommes. Flo. La somme. Ça, c'est pas possible. Toi, Flo, même, les Flo. Aïe, ça ne fait rien de regarder avec la comment. Elle n'a pas son intérêt avec la comment. Elle n'a pas son intérêt avec la comment. awo c'est pas bien non Même elle a fait dans les enfants. Est-ce que ça, c'est bon? Est-ce que ça, c'est bon? mais tu me connais Aïe, ça, c'est ça, j'explique. Toi-même, il faut voir. Le monsieur, à quel est le gardien qu'elle est? Allah, vous serez gardien crochet. Ah, on peut l'entendre attaquer le mot. Moi, j'ai joué mon plein de bêtes. Mon plein de bêtes, il est joué. Flo Hein? Est-ce que ça, c'est bon? mais Flo non moi tu vas prendre un petit frère Il va le club d'homme, on m'a dit sous caché. Club d'homme, le code qui l'a pas. ne la mesa ne la mesa Mado. On va se quel est n'a coup de notre c'est e Flo allez au delà corner ça va nous choisir. e ga na photo do le ne ya gardien Flo ata ne ko gardien Flo ata on fo ne ga ya Ah, faut qu'on ait gardien. Flo gardien Flo amarike ga ta jo wili bay Flo itelia On est gardien de femme. Non, moi ticket, même hey margaja awo e ma go te tigere la ata iga bita ibe ga isa preme beta be do le petit jeune fait ne ko ika kai Chera manga yoro fo. Est-ce que Flo ni mata me cheni do ipuna Est-ce re que chera yoro fo? mo me cheni do ipuna Ne ma fo on est la première petit jeune. Et alors le non je l'aime depuis pas à toi. ka bido ne be dans Ne la fo qu'on est le bureau. On est jouer. Kika yoni ka bido ne be ere jamani te e kafale ne te varanto e jo ibri adam ne ili able an rola adam ne Flo ni mi biri ni mi nyawo je pere ka fo manto ibri Elle a fait un flash, elle a fait un fa da urgence la Elle fallait la fourrure. Flo e fa da urgence la adam ne iga biye tale ne Femme est muso ka baara ye. Femme Flo mun ne ya dili ga ro Flo ne kana Flo ma tayre ta Flo nga kila ko da yan fambe ju sabu ni aba fo ko be ni bla ordu la no pare be na wiawla
Tuware nana nene so dili ga yoro ordre dili de manga ko ga dili de manga ko ga est ce que wala yoro dili ga yoro ordre dili ga ngoke mune kama aba fu ko ne ga be fa e ma fo aw cho ne na fo ne to sigile te jamani ya ne te ga premier bet ko la ne je premier bet la doro adam de mo club yin ne ga tige tiere atana yin ne ga amega tige tiere ibe tige kifri ya kana pa flavor kunare ita ke gani eti mun kala ma efere mun kuma era fo na je kara mo nya kara mo ba ko ne je premier bet la kara mo dale to ko ne ga premier bet la ko bike ko tige be do kara mo de woke kara mo de do kara mo de do ko ne ga tige be do ka be do awo ne be do ga ya be furo ka be flo ate ga jo ima furo ga je me yo joshi lan ta ga di me be tere ti furo ya joshi de yore ma de liboy Fataulo, ana obe bagadi mabe, ba chiga bola yangu. Ah, tabarigala. Hey, Flow. Ah, krabo. Mungera di. Ngateli mina. Kore here be nyala. Kimeni ngora ka boli yere mata. Abe ke mai ngasi santere wallahi. Bawana yake Arolengo. Sali ba? Sali. Nam. Ka super lay mau nyine mau ka haram. Musa daga ke digle mi ka sojulati. Te sanu bolati foi lay. Sali. Ni mo fini nasga mun ka je ko regala. Mais ni nga karate film no wa tere manga ngiro ko juya so ko ngantri man ko ni nyere fe so ni furle ka ngantri man ke ga barama ni ka ta kawdila be antri man kala mun kama sa sabali sala kama sa ni man fari yere bonyo gona kara ni far bonyo gona to ko do okma farte ka bonyo gona wa farte ka bonyo gona ni tuga wara mini ndigili ala kama sa kuna sko da wal ni mani fi mo fi o dabla kana to ka mau jati gansa Masih mau ngomong. Parfum no jamu fiade kama tati dola. Wala. Kamu dia mah? Parfum. Ibe na tam. Ome tachila. Si sugu jume. Fona kanta ora be fona fe wa sali. Menene me ni ngai ta ora la nem na joni ni ngai ta ora la. Bon aflek ma be inne be kelen marla. Ne a fiengo a chaque avantage ya un inconvénient. Bo eka frui inconvénient yi ngali bari neto fe musoni ngali gela ba ko manene billahi nga parfum dia nga tanga chila die man ide bi tachila wa tato ibe parfum ni fie ibe nega parfum fie tato kasaki isuru nuna karamo parfum dans le fait ka te ga wow sale ne suru e dalak mai ma fo pia sale ne suru ete suru de tiga Edatiga. Sali oben ne chesa. Aisa ibati ye waitati. Ngo obin ne chesa. Nya suru tige dabla bwanchi. Abana ta sali idunga sawali ne mo ko chugo mai ne. Billahi ne mo ko chugo mai ha. Menga parfum fe metanga chila ha. Emi balsa. Betanga chila. Parfum fleta balsa. Abe bali kama. Aka ne betanga chila. Moni yafi. Ibto so yono ni bora. Karamo wani e dai sabo. Jelu be domba ba mai ngi fi ala. Apana. Billahi kote ngoye koni boko pra o mashiba bani. Bana. Ere ne fru. Wala. Ere ne fru otewa. Ere ba fone kana ta ere ba fone kadu. Abeni ala ni krache même si ça me bo. Même parfumer si ça nga bo. Ete tige kula ne bena ni dafali jole so fatelo. Ngana muye to do de kole. Ibe na so ya. So tige le. Te fo wa afie ga nyere. Afie bebe abefie. Iki kasa jangana igana gisia. Sali. Kalau kau koi. Ika ke almami yake. Tidak adalah Muhammad Rasul. Sali ni eba kana dem na koi. Itebo.
ne bɔra na mɛsa ni min ye gosi pɛrɛn bi yɔrɔ a fɔra ko ni muso y'a cɛ bugɔ ko denw tɛ barika u si kana barika bi karamɔgɔ n bɛ e ka bɔ bɔ taa tɛ n'i ka taa e b'a dɔn bi ko ne ye den sugu min ye a ma si o la e yoyo parfɛn di yan ne n'a fiyɛ paw a taara sunkuru tigɛ la bɔ. Comme a ti yɛrɛ tɛ perese la ko. Awɔ perese la ko dɛ mɛ bɔ. Awɔ fɛnɛ. Badara. Karamɔgɔ a kɛra faama ye dɛ. O kɛra. Kari baasi t'a la. Nin ye madame ye. Ante kari baasi t'a la. A kɛra faama ye dɛ. O kɛra. Alhamdulilayi. I ma don. Ay Badara bere in bila kɛrɛfɛ. Ne ka bere cɛkɔrɔba bololamɔgɔ yaala ni ma ɲi. Cɛ bɛ jɔ mɔgɔ na fɛn camancɛ de la e bɛ ne bila camancɛ la. E ni ne cɛ e bara min ye i jɛn dɔrɔn. E bɛ ne de jɔ camancɛ la k'i jɔ da. E tɛ se k'i jɔ camancɛ la ne bɛ k'i jɔ e tɛ se k'i jɔ. E jɔ i jɔ. Karamɔgɔ. Ne samali de la. Badara jumɛn. Samali. Badara selikalo tɛmɛna a mɛnna koyi. Selikalo tɛmɛ. A ka haramu. Ne bɔra kari la. Denmisɛnw barika don. Y'a mɛn u bɛɛ dɛrɛ don kirikura b'u sera sabarakura b'u sera u kunkolo digilen don mura kari yɛrɛ kɔnɔ musow parilen don u bugulen don u kɛlen don k'u jɛ u kɛlen don k'u ka fini kura don mura kari yɛrɛ kɔnɔ cɛw parilen don u kɛlen k'u ka finiw don u kɛlen k'u pan k'u walaki ne yɛrɛ fana de sara sabu la ni kɔni dɔw bɔra du kɔnɔ a bɛ ka bɔ du kɔnɔ ne nana ne i samɛ ne de bɛ sara sabu komi ne nana ne fo karamɔgɔ i samɛ batigi yala ala ka n ka sɔn ca san min tɛ ɲinɛ a ka jɛ k'a seli ala ka hinɛ an ka taabolo la ala ka yafa k'u ma saya b'an kɔ saya b'an ye n'a ma sɔrɔ k'a sɔrɔ sira ɲuman na karamɔgɔ ne ka samasa wari n ka samasa n tɛ juru la n bolo tɛ juru la fɔ sini n ka samasa wari ɔ karamɔgɔ i tɛ don i ka so den ka wari ma di. Badara e ti m'a fɔ k'e bɛna avion jigi wɛrɛ kɛ ne ka dɔ la ne m'a fɔ n k'i bɛ se k'a kɛ wa. Puccini ko ne kana avion jigin. I kana jigin. Non Puccini ko ne donna avion kɔnɔ dɔrɔn k'u bɛ ne ja quoi. I ɲɛ tɛ cɛ la i ɲɛ b'a la a bɛ ka taa n'i ka avion ye dɛ ne den kangari da cɛ in ye n ka k'i ka avion to yen n ko e t'a dɔn i ɲɛ b'a la a filɛ nin ye i ka avion pinɛ fila bolo a tatɔ de filɛ nin ye. Karamɔgɔ ne ma sɔn. A filɛ e t'a tatɔ la wa. Puccini ye min fɔ n ɲɛna Puccini ko ne kana avion boli ko ne avion boli dɔrɔn k'u bɛ bɔra tuma min na dɔrɔn ko ne ka avion kɛ ko budun. Awɔ. I y'a mɛn ne ka avion quoi. Awɔ. Karamɔgɔ ne ka avion n'a kɔni ne ka avion Puccini y'a fɔ ne ɲɛna ko ne kana avion sɛgɛn Puccini bɛ nkalon tigɛ dɛ karamɔgɔ i dun i ka so kɔnɔ karamɔgɔ ka taa ka ɲɛ kelen to wa. Tita, ne kɔni bɛ sigi yan fo n ka sama wari tita fiyewu n ka sami ala ka n ka sɔn ca saya b'a ɲɛ n b'i sigi n bɛ dawuro yɛrɛ kura n bɛ dawuro a bɛ bɔ ne kura ala ka hɛrɛ n kɛ ne Badara n'i de mana don diɲɛlatigɛ yɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ de bɛ girin ne kɔ ko Badara nana minnu tɛ diɲɛ fura la o.